Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bi, an bɛna kibaruya minnu lase aw ma, o de ye Mali finitigiw, olu ye dankari kɛ jatigɛwale taba mɔgɔ 200 ni kɔ la. Kibaruya min sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ dɔgɔkun tɛmɛlen, marisi kalo tile 23 ka taa bila a tile 31 na, Mali finitigiw, olu ka lakana wulikajɔ dɔw senfɛ, olu ye dankari kɛ jatigɛwale maa 200 ni kɔ la. Ni kibaruya ninnu bɔra chef d'état major général des armées olu ka yɔrɔ la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali finitigiw, olu kɔni kun ladɔnniya la k'a fɔ ko jatigɛwale tabaw, olu kɔni kun bɛ to ka ɲɔgɔn ye dugu dɔ la, Mura, o bɛ Kwakuru fan fɛ, Jene marabolo kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni de bɛ yen nɔ, ko jatigɛwale taba ninnu kɔni, o ye u ka ɲɔgɔn ye don ye. Ko k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin jatigɛwale taba ninnu kɔni tun ye Katiba mɔgɔw de ye, ni o ye Amadu Kufa ale ka jatigɛwale tabaw ye. Ko Mali finitigiw, olu kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen boloda fo ka taa nin don kofɔlen in dɔn. O kɔni kɛlen waati min na, u ye u ka labɛnw kɔni sabati. Nin jatigɛwale taba ninnu, olu kɔni talen u ka ɲɔgɔn ye la, Mali finitigiw, olu filɛ ka kɛlɛ bin jatigɛwale taba ninnu kan ni ka maa 200 ni kɔ ka olu bɔnɛ u ɲin na. A yirala k'a fɔ fɛnɛ ko mɔgɔ 51, olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ɲɛnɛma minɛ la. Sɛgɛsɛgɛli dɔw, o bɛna tengu olu la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛnɛ ko moto 200 ɲɔgɔnna, olu minɛna, ko wa caman yɛrɛ fɛnɛ jenina ni moto ninnu na. Ko wa fɛnɛ kɛlɛkɛminan kɔgɔlen caman fɛnɛ de tun bɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo, ko tɛgɛ dara olu fɛnɛ bɛɛ kan. Mali finitigiw, olu kɔni ka ɲɛmaaba ka fɔ la, ni o ye chef d'état major général des armées, ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw, u ka nin wulikajɔ ninnu kɔnɔna la, ko u ye u hakili to adamadenw ale n'u bolofɛnw ka hakɛ la, ko walasa nin jatigɛwale ninnu taba ninnu bɔnɛtɔla u ɲin na, o kana ta kɛ sababu ye ka kasara don duguden dɔw kunna, minnu yɛrɛ kɔni sen tɛ jatigɛwale waleya si la. Ko wa fɛnɛ, ko u b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ ko mɔgɔ kɔni kana senkɔrɔjugu kumaw lamɛn, ko sabula ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ, ko olu kɔni bɛ fɛ ka Mali kɔni ka wulikajɔ ka olu bɛɛ lasegin kɔ, ko walasa ka malidenw ka olu gansanw ka olu kun kari ɲɔgɔn na, walasa u bɛ se ka fɛrɛ u ka juguya walew ma cogoya min na ka ɲɛsin Mali jamana ma. Ko maliden bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ kelen, ko kunnafoni ɲumanw ni mɔgɔ minnu kɔni ma ɲɛ ko u bɛ kibaruyaw lase, u ka kunnafoni ɲumanw ka olu da dugudenw kɔni tulo kan, walasa jamanadenw olu kana na fitinɛ ka bila. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mura, ale bɛ Mali kɔrɔn na ka taa tilebin yanfan fɛ dɔɔni. Ale ni Kwakuru yɛrɛ kɔni cɛla, o bɛ kilomɛtiri 17 ɲɔgɔn bɔ. Ale ni Kwakuru yɛrɛ kɔni cɛla, o bɛ kilomɛtiri 17 ɲɔgɔn bɔ, Jene marabolo kɔnɔna la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tɛgɛ dara mɔgɔ 51 minnu kan nin, ko olu kɔni bɛ finitigi wɛrɛw kɔni bolo, ko olu kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ olu la, walasa cogoya min na nin ko in a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ bɛ se ka ɲɛdɔn kosɛbɛ. An balimaw, an tun bɛ fɛ ka nin kibaruya in de kɔni da aw tulo kan. An ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.